amalma ani yangma kebra mambulo kala sama bi ode ko Tombouctou Sibiri demsen jakulu koni bora kukunda barso ka ninga ta globe telephone fembe ka to uchi ninga cheni chamando o barso nuna kuna funu ya ira ka fo koni wale nun koni sera barso duru de ma adogalemba ko wa fene ko ni kuna ni demsen jakulu nun koni kalikane ko ko Tombouctou koni ko o koni barso koni teke yoro la ko kada kan ko Tombouctou o islame duguba de ko silamɛ su mɔgɔba su caman bɛ olu ka yɔrɔ la k'olu tɛ se ka jɛn n'a ye cogo si la ko Tombouctou de bɛ tila ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min yɛrɛmabila bɛna caya a kɔnɔna na ni kunnafoni ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni denmisɛnnin jɛkulu ninnu ka nin wale in kɔfɛ an ka finitigiw kɔni sera yen nka hali bi kunnafoni ma s'an ma yan min b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni minɛna nka an kɔni bɛ se ka min sɔrɔ k'a fɔ ye bi o de kɔni ko mɔgɔ ma jogin a ko la wa mɔgɔ fɛnɛ ma sa a la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira o la k'a fɔ ko karidon fɛnɛ mɔgɔ 24 kɔni bilala an ka finitigiw fɛ ni mɔgɔ 24 kɔni sigare tun b'u la k'a fɔ ko terroriste don u tun minɛna ni février kalo in tile 10 ani a tile 12 Jalube Mopti mara la olu tun sigare tun kɛlen b'u la k'a fɔ ko Amadu Kufa ni o ye terroriste ɲɛmaaba dɔ ye ko olu ka mɔgɔ dɔw de tun don u kɔni ni mɔgɔ 24 bilalen u ka dɛmɛbaga ni o y'u ka avocat ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko u tun minɛna kun foyi tun t'a la ko seulement ko filaw de tun don ko nin waati in na ko baga bɛ ka kɛ fila caman ma k'a fɔ ko olu ye Amadu Kufa ka mɔgɔ ye k'a sɔrɔ ni Amadu Kufa tɛ ɲɔgɔn ye sira la yɛrɛ ko ale ka mɔgɔ minnu bilalen filɛ nin kɔni ko marifa ma sɔrɔ u bolo wa ko fɛnjugu foyi tun ma sɔrɔ u bolo ko u filaw dɔrɔn de tun don k'u minɛna o de kama o kɔni a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye wale min kan ka kɔn kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'an ma bi an ni cɛ ka kulomajɔ la